Labaika Safani Marwa ce labaika Ani lamina Allah Labaika Maqama Ibrahim labaika Ani lamina Allah Labaika Wahijideum Babo labaika an balma shirifla tv la jiba mo bela jinin funi islamia ka fuli no ala ka kishina ka hinna ka barka an bela taala dil ala ko ka anni aw bela jile nabo aw bismillah aw ka jamukan hukumu konnala no hiji kunafuni jamukan misikle no shirifla tv jabaranika wala sa aw ka hiji kunafuni bela jile ina fo jamukan yɛrɛ tɔgɔ bɛ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw ka silamɛya jɔsen duruna n'o ye hiji ye a bɛ baara o baara kunnafoni ni a bɛ tali kɛ a kan k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna ka ɲɛdɔn yani aw ka se hiji yɔrɔ la kabini baaraw daminɛ cogo la hiji baaraw bɛ kɛ cogo min na u bɛ labɛn cogo min na fo ka taa an don hijiw baaraw kɔnɔ ni Alahu Taala sɔnna ma ala k'a yira an na fo ka taa an segin ka na ka bɔ hijiw kɔnɔna la baara mun kan ka kɛ hiji kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna a yira aw la aw ka nin jɛmukan in kɔnɔna la ni Alahu Taala sɔnna a ma an bɛ segin k'a fɔ aw ye kokura ko aw bisimila aw ka jɛmukan hukumu kɔnɔna la hiji baaraw dayɛlɛla an ka jamana in kɔnɔna la i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na kabini février kalo tile 10 san 2020 n'o ye an b'a fɔ ko campagne dayɛlɛla officiellement a dayɛlɛla ministre fɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko ani bato ko ma n'o ye Cɛrno Amadu Umar As Jalo ye a kɛra maison de haji la o don maa o maa da bɛ hiji ko la maa o maa bolo bɛ hiji baara la a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a don ka hiji baaraw kurumɔ kari kɛ a don o kɔrɔ ye baara o baara n'a bɛ tali kɛ hiji la a bɛɛ lajɛlen daminɛna i n'a fɔ an b'a kalama an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ cogo min na hiji baaraw bɛɛ lajɛlen a bilalen no kalifalen no maison de haji de kɔnɔna la donc maa o maa n'i bɛ fɛ ka taa hiji la n'i sera maison de haji la i mago bɛ se fɛn o fɛn ma i bɛ o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen nɔ wa a guichew bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔlen no maison de haji la ayi agence privée minnu bɛ baara kɛ hiji kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw bɛ maison de haji kɔnɔna la o cogo kelen fana na agencew fana bɛɛ kelen kelen ye i ka baaraw daminɛ k'u ka baara kurumɔ kari kɛ i n'a fɔ campagne lancera cogo min na agence bɛɛ fana ye a ka baara lancement daminɛ bɛɛ b'a k'a daminɛ n'i ka daminɛ cogo ye o hukumu kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna la agence de voyage ɲama voyage ni a ɲɛmaaba ye Elhaj Kasim Zumana Traoré agence yɛrɛ ye Jabala la Musabugu la olu ye kuranɛ kalanba kɛ ka duwawu dɔn kɛ k'u ka agence baaraw ɲɛbila kɛ Shirifla TV jabarani tun bɛ a kɛnɛ kan an balimamuso Kafunɛ Bacili ale tun bɛ yen nɔ a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni alkuranɛ sanuman kalanni kɛnɛ sigili de ye ka damakasili kɛ an dabama la agence ɲama voyage ka ɲina hiji taga campagne baaraw nun donna san 2000 ani san 20 tɔgɔ la walasa silamɛya jɔsen duruna baara in bɛ se ka timɛ ko ɲuman na ɲama voyage ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka sabati n'o de ye hiji kɛ ko ɲuman ani hiji tadenw lafiya ye. Bon o danfara o de ye kɔnɔna jɛlenya ye n bɛ y'a ɲini ka o de kɛ parce que ni kɔnɔna jɛya baara la ala y'o de ɲini an fɛ ala bato dɔ de don hiji labɛnni ye ala bato dɔ o de ye ka mɔgɔ dɛmɛ hiji baara la ka ji d'a ma ka dumuni d'a ma ka sira jira a la wa anw bɛ o min kɛ o ye ala ka kumakan ye ɲama voyage bi baara min kɛ k'i kɔnɔna jɛya o de ye k'i kɔnɔna jɛya ka so ɲuman ɲini hijiden ka dumuni ɲuman ɲini hijiden ka hiji kalan kɛ a kun a k'a faamuya yɔrɔ a ka bɔ yan n'a taara k'a dɛmɛ min bɛ kɛ yɔrɔ min na ko a tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye o yɔrɔ la ko o jira a la o kosɔn hiji yɛrɛ kɔnɔna na hiji bato dafalen a k'o kɛ n'a fɔ ala kira kɛ sallallahu alaihi wasallam cogoya min na a ka sigi ka na a lafiyalen a kunna fonini o de ye anw ka danfara ye salon ta danfara min tun b'a ni ɲinɛn ta la o ye 20,000 ye parce que salon ta kɛra 3,30,000 k'a jɛ ɲinɛn kɔni hiji ye 3,10,000 k'a jɛ o sɔrɔla depuis Magan jamana sigira a ma deli ka visa minɛ mɔgɔ la hiji la visa wari tɛ sara donc ɲinɛ 2020 a bɛna daminɛ anw yɛrɛ de b'a ɲini Arabi Saoudite jamana fɛ a ka nɔgɔyaw ta k'an sɛgɛrɛ n'o ye kari ko ye an bɛ don minnu kɔnɔ ka se tile ka farin nin waati la kosɛbɛ hiji bɛ kɛ tuma min na ka kɛ kari ɲumanw ye ka kɛ kari sumalenw ye an bɛ bila yɔrɔ min na tantanw kɔrɔ Mina ani Arafa
tantan comme u y'a jɔ k'a kɛ finima ye k'a kɛ solama yɛrɛ ye k'a kɛ tantan fiɲɛ bɛ kɛ mun na fiɲɛ sumalen san k'a kɛ tantan climatisé len yɛrɛ. Ɲama voyage jɛɲɔgɔn agence de voyage ma ɲɛmaw ye wele jaabi kɛnɛ in kan kana kɛ baara seere walasa ka se k'u ka baara ɲɔgɔnya an'u ka kelenɲɔgɔnyaw jira ɲama voyage ma ɲɛmaw la. Alkaba datuguni min kɛra umura datuguni min kɛra wagati kunkurun kɔnɔ a kun de ye ka labɛnw kɛ bana jugu in kana se ka se yen nɔ ensuite jama min bɛna na sunkalo kɔnɔ sunkalo imura o lajɔlen do ma annulé jama min bɛna na âge 2020 n'o ye larabu kalo 1441 ye n'a cɛ bɛ kalo 5 ɲɔgɔn bɔ k'a yira iji bɛna kɛ diɲɛma y'a yira k'a fɔ ko iji bɛna kɛ saudiya ɲɛmɔgɔ fana y'a yira k'a fɔ iji bɛna kɛ o labɛnw de kɔnɔ u nana alikaba datugu tile filanin na ka se k'a yɔrɔ nettoyer k'a lasanuya ka produit k'a kɔnɔ o de fana sababu la u nana aéroport ni u ka port ni u ka donda fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni mɔgɔ bɛ don a kɔnɔ u y'a o yɔrɔ datugu donc k'a yira ijidenw na fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'u ye iji ŋaniya siri iji mɛna kɛ ni ala ka jɛ ye a labɛnw sabatilen don donc mɔgɔw k'u tɔgɔ sɛbɛn. An bi aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana fiɲɛ kura min bɔra Chine jamana kɔnɔ desanburu kalo tɛmɛnen n'a labanna ka diɲɛ minɛ o n'a ta bɛɛ lajɛlen ɲinan san 2000 ni san 20 hiji baaraw bi kɛ Saudiya jamana maa ɲɛmaw kɛlen don ka baara camanw sigi sen kan kɔlɔsili ni jateminɛw bana kunbɛn kadara kɔnɔ walasa ka se ka hiji ta denw lakana ka bɔ coronavirus epidemi tɔɔrɔ ma kɛnɛ in kan nabagaw bɛɛ lajɛlen jɛra ka suratu fatiya kalan ɲɔgɔn fɛ ka ŋaniyaw siri ka duwawu don caman da o kan sanni ka sɔrɔ ka ɲama voyage ka hijilata campagne baara nundon kɛnɛ kuncɛ ni surafana to dun ye min bonya bɔra ɲama voyage ɲɛmayaso yɔrɔ. An bɛ Alahu taala deli bana min ni a kun bɔlen no n'a kɛlen bɛ ka diɲɛ wuli ka jɔ Ala ka fiɲɛ bɔ da di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka an kisi bana in ma a bɛ yɔrɔ minnu fana an bɛ Alahu taala deli Ala ka nɔgɔya dafalen kɛ ani u bɛɛ lajɛlen a ma don yɔrɔ minnu fana Ala ka kisi kɛ ka kɔlɔsili kɛ a kana se o yɔrɔ ninnu si la. An ka jɛmukan tɛmɛnna an y'a yira o la k'a fɔ ko Mali hiji bɛ labɛn fanga n'o ye gouvernement ye ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ n'o ye privé kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ olu yɛrɛ de jɔyɔrɔ ka bon hiji baara la kosɛbɛ ka d'a kan olu bɛ taa ni maa hakɛ min ye o de fanga ka bon kosɛbɛ maa 113 an'a kunkanfɛn Mali hijidenw o de ye Mali ka kota ye nin san laban na Mali bɛ taa ni minnu ye gouvernement bɛ dɔɔnin de ta ka bɔ a la 1500 a tɔ bɛ tila agence privée ni ɲɔgɔn cɛ o agence ninnu bɛ taa fo agence 300 an'a kunkanfɛn na an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi 2020 kɔnɔna la nka agence ninnu organiselen no u labɛnnen no tɔnbaw kɔnɔna la n'o ye association ye an y'a laɲini association bɛɛ an ka se a bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a fɔ kabini jɛmukan daminɛ k'a fɔ ko jɛmukan a dayɛlɛlen no bɛɛ lajɛlen maa o maa da bɛ hijiko la maa o maa sen bɛ hijiko la da ma tugu mɔgɔ si dayɛlɛlen no bɛɛ lajɛlen walasa an ka se bɛɛ lajɛlen ma an wulila ka association ba 9 minnu ni olu bɛ hiji baara la ni agence 300 ni kɔ in faralen no ɲɔgɔn kan o association ninnu kɔnɔna la an ka jɛmukan tɛmɛnenw na an ye association caman yira aw la association tɔw dɔw bɛ kɔfɛ don n'a nataw la ni Ala sɔnna a ma an bɛna minnu fana yira aw la bi association min bɛ an bolo o ye association malienne des agences de voyage pour la promotion du tourisme ni a ɲɛmɔgɔ ye Abdulsamad Haidara an wulila ka se ale yɛrɛ fana ma u ka tɔn sigira san jumɛn ani agence joli bɛ tɔn in kɔnɔna la labɛn jumɛn bɛ u bolo ɲina hiji la n'o ye 2020 ani u bɛ deli ka taa ni maa joli ye hiji la gɛlɛya min fana bɛ u bolo hiji baara in kɔnɔna la an balimakɛ an ka sherifkɛ Abdulsamad Haidara a ye ɲɛfɔli kɛ an ye an ka jɛ an k'ale fana lamɛn. An ka association ni ale ye agence tigiw dɔw faralen no ɲɔgɔn kan c'est-à-dire ka agence hijidenw yɛrɛ u rassurer c'est-à-dire ka hijidenw hakili sigi u ka baaraw la ka d'a kan an bɛ hijidenw tɔbɔtɔ en même temps fana an ka association jɛkulu minnu b'a la an ka tɔndenw fana yɔrɔ an bɛ olu fana dɛmɛ c'est-à-dire an bɛ jɛkulu mɔgɔw fana dɛmɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na ka da an bɛ ɲɔgɔn kalan ka baara in kɛcogo yira ɲɔgɔn na an ka jɛkulu kɔnɔ an ka association in agence 26 de b'a kɔnɔ an bɛ deli ka taa ni salon ayiwa hijiden 419 an taara n'o ye salon fɛngɛ tilali kɛcogo la an taara n'o ye ayiwa ɲinan ta ye hijiden 520 ye an ka association ye mun sɔrɔ inshallah an ye labɛn caman ta pour que hijidenw bɛ se ka wuli joona ka na an sɔrɔ an sɛgɛn joona ka d'a kan an y'a ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ hijiko la o ye mɔgɔw ka wulibaliya ye joona
donc an bɛ fɛ an ka association hakilina banna a ka sɔrɔ an bɛ se ka mɔgɔw bɛɛ yɔrɔ ta mun bɛ mɔgɔw gɛrɛ misiri ninnu na dɔɔni ka c'est-à-dire ka hôteliw ta minnu ka sɔrɔ minnu ka surun yɔrɔw la ka d'a kan jamakulu yɔrɔ hôtel ninnu ye hôtel baw de bon ni jama ka dɔgɔn dɔɔni i b'a sɔrɔ aw ka yɔrɔ ɲɛnɛman sɔrɔ tuma dɔ gɛlɛya bɛ k'a la donc association ni jama ni a ye mɔgɔ hakɛ dɔ bɔ i b'a sɔrɔ aw bɛ se ka yɔrɔ dɔw ta minnu ka surun misiriw la dɔɔni o hakilina b'an an na ka ɲɛsin an ka hijidenw ma an ka se ka jɛ jama min b'an bolo mɔgɔ 520 ni 20 ye an ka se ka yɔrɔ dɔw ta minnu ka surun misiriw la pour que hijidenw bɛ se ka u ka bato kɛ nɔgɔya la taga ni ka segin bɛ kɛ nɔgɔya la cogo min na a kana mabɔ dɔɔni a puis fana ka kɛ hôtel ye fana minnu ka ɲi ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ hôtel minnu tɛ se ka mɔgɔ caman ta i b'a sɔrɔ en général olu qualité man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ hôtel ba minnu bɛ se ka mɔgɔ 550 ni fɛn ninnu ta o kɔni o hakilina b'an na kosɛbɛ ka ɲɛsin ka ɲina hiji na inchallah an b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya an ye ayiwa gɛlɛya kɔni hiji baara gɛlɛya ka ca tɔn fana i b'a dɔn tɔn fana n'i ye mɔgɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan adamadenw mana fara ɲɔgɔn kan ko baganw bɛ gɛn ni bere kelen mais adamaden kelen kelen bɛɛ n'a a gɛn bere don donc o la ɲɛmɔgɔya fana tâche a ka gɛlɛn kosɛbɛ bon an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ parce que fɛngɛ min don baara min don a ka gɛlɛn adamadenw c'est-à-dire entreprise ɲɛmɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan k'i ka aw ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya caman b'a la mais alhamdulilahi rabbil alamin an ye a caman latɛmɛ ka d'a kan hali salon i b'a sɔrɔ a tun b'an kɔnɔ an ka se ka fɛn dɔw kɛ ni hôtel kow ni fɛn ninnu ye bon an ye dɔ k'a la salon yɛrɛ an sera ka mɔgɔ 200 ni kɔ kɔni ou bien 300 an sera ka olu jigin yɔrɔ kelen olu sera ka jigin yɔrɔ kelen fɛn tɔn tɔgɔ la i y'a faamuya bon inchallah an b'a ɲini ala fɛ ɲinan fana an ka se ka caman kɛ bon an y'o gɛlɛyaw fitininw de sɔrɔ parce que bon bɛɛ n'a ka hijidenw de don bon an kɔni bɛ a hakilina yira mɔgɔw la ni mɔgɔ min farala an kan a bɛ ɲa ni mɔgɔ min fana ni ma se ka fara i b'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la parce que a dɔ la a ka d'an ye an ka a bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni mɔgɔ dɔw bɔra a la i b'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la mais adamadenya yɛrɛ tagala ye gɛlɛya ye donc an bɛ olu latɛmɛ ten tɔ inchallah ayiwa dakuruɲɛ laban min b'an bolo an bɛ ayiwa aw yɛrɛ fo y'a faamuya an bɛ an ka directeur n'o ye maison d'Aji directeur an b'a fo ka foli lase ayiwa an ka ministre ma y'a faamuya ani ayiwa Usman Sherif Madani Aidara an b'ale yɛrɛ fo ka d'a kan ni ko Jɔni Kunare a fa sababu ɲuman jabara an filɛ ka kuma yɔrɔ min na nin o y'ale ka sababu ɲuman ye donc an b'ale fana fo dante foli min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo an bɛ hijidenw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ mun ɲini hijidenw fɛ u ka kɔn ka wuli joona parce que an mago bɛ hakilina minnu b'an na pour que a ka se ka sabati an mago bɛ hijidenw ka wuli joona donc ni hijidenw wulila joona an bɛ se ka yɔrɔ ɲɛnɛmanw sɔrɔ yɔrɔ min bɛ hijidenw lafiya u bɛ se k'u ka bato kɛ nɔgɔya kɔnɔ mais n'an ma wuli joona i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw b'o yɔrɔw sɔrɔ a ɲɛ ka d'a kan wariko bɛ kɛ a sababu ye kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka segin na kuma kelen min nɔfɛ o ye hijidenw ka bɔ joona jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Mali hijidenw tɛ bɔ joona a kuma fɔra ka caya an ka jɛmukan tɛmɛnenw bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ minnu ye a jateminɛ kuma kɛra fɛn min kan o ye Mali hijidenw ka bɔli joona a bɛ baara nɔgɔya e hijiden yɛrɛ bolo e yɛrɛ min kan ka taa hiji la a bɛ baara nɔgɔya e yɛrɛ bolo minnu fana kan ka hiji labɛnw kɛ minnu kan ka hiji baaraw kɛ u bɛ taa ka taa labɛn kunfɔlɔw kɛ a bɛ baara nɔgɔya olu fana bolo an bɛ Alahu taala deli a kɛcogo ɲuman ala ka a nɔgɔya ye gɛlɛya minnu bɛ hiji baara ninnu kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli gɛlɛya ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya maison de haji kɔnɔna la an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ an ko guichew bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don maa mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na hiji baara la maa mago kan ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la hiji baara la olu bɛɛ lajɛlen de wulilen don ka n'u cɔngɔ maison de haji kɔnɔna la walasa ka aw kunnafoni walasa ka ɲɛfɔli kɛ aw ye walasa aw ni kamanagan kana to hiji ko la an wulila ka se maison de haji la kabini accueil la ni donna maison de haji la i bɛ don yɔrɔ fɔlɔ min na maa fɔlɔ minnu b'i bisimila olu ka baara ye min ye ɲɛfɔli kɛra an ɲɛ u la an bɔra yen ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka kɛ hijiden kura kan kɛnɛya ta fanfɛla la fo ka taa se i kan ka vaccin minnu kɛ furaji minnu kan ka d'i ma bana minnu kama olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra fo ka taa carnet dɔ d'i ma gafe dɔ d'i ma sɛbɛn dɔ d'i ma sɛbɛn min bɛ a yira k'a fɔ ko nin hijiden ɲina a bɛ se ka taa hiji la a ka kɛnɛya b'a permettre a ka taa hiji la wala bana dɔ bɛ karisa la o t'a permettre a ka taa hiji la e ka ŋaniya dafara ala bɛ hiji baraji dafalen d'i ma ka d'a ka fɔra hiji la de ko ni a se kɛra maa min ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ de gafe dɔw fana
hiji se ka ɲaw kɔ n'o ye passeport ye passeport dilanyɔrɔ sigilen no maison haji la an wulila ka se olu fana ma aw ye o jaw ye passeport fana tɛ ɲa sɛbɛn dɔ kɔ carte d'identité b'o la wolo sɛbɛn b'o la fo ka taa se carte nina ma n'o ye ravec mɔgɔw olu fana bɛɛ lajɛlen wulilen no ka t'u coko maison haji la an da sera olu bɛɛ lajɛlen ma o gafew bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hijide bɛ sɔrɔ ka na k'i ɲɛsin gise la ka taa a tɔgɔ sɛbɛn n'a taara a tɔgɔ sɛbɛn o y'a sɔrɔ a tɛmɛna nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen o fana procédure ye min ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra an ka jɛmukan tɛmɛnenw na ni wari fana kan ka sara wari kan ka sara yɔrɔ min na o fana bɛ maison haji kɔnɔna la wari bɛ sara BDM SA guichet de la BDM SA mɔgɔ fana cogolen don maison haji kɔnɔna la an wulila ka se BDM mɔgɔw ma u ka ɲɛmɔgɔ dɔ kumana an ɲɛ ka ɲɛfɔli k'an ye wari bɛ sara olu fɛ yen cogo di ani ni maa min tɛ Bamako n'i bɛ Mali fan wɛrɛ fɛ i bɛ se ka wari sara sira jumɛnw fɛ a ye ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ an k'an balimakɛ lamɛn Ibrahima So BDM Malo an ka biro min bɛ yan aw ka baara ye ka ijidenw ka wari la sago pour que k'a bila maison du haji ka disposition na bon iji wari maison du haji ni ministère de bɛ olu de bɔ ani gouvernement olu de bɔ o fixer donc $2,000,000 ani $100,000 ni ma fili bi ta o ye $2,000,000 ani $100,000 ani $40,000 ani $90,000 ani $100 ni murumuru bon baara ka wusa a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni comme ɲinan ta daminɛna joona bon jama ma caya kosɛbɛ nka alhamdulillah mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni gɛlɛya foyi t'an bolo baara in kɔnɔ ani maison de haji cɛ gɛlɛya foyi tɛ an ye laɲini minnu kɛ olu la sabatira donc mɔgɔ b'an bolo yan min bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a bila maison de haji ka compte la o baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la alors versement kɛcogo ka ca parce que bɛɛ tɛ fana tɛ se ka yan lasɔrɔ yɔrɔnin kelen nka maison de haji ye guichet unique créé parce que dossier de bɛ kɛ opération na ni ma fili donc i bɛ na i bɛ enregistrement de kɛ mais compte wɛrɛ b'u bolo minnu bɛ yɔrɔ jan u bɛ versement kɛ ni nana ni versement i bɛ na n'i ka reçu ye i ni maison de haji mɔgɔw bɛ i b'a yir'u la k'a fɔ que wa ne filɛ nin ye n ye n ka iji wari n y'a verser compte la donc olu de bɛ sɔrɔ ka labɛn tɔw kɛ donc an ka agence fɛn fɛn dayɛlɛlen don a bɛɛ bɛ se ka versement ta n'o y'a ta n'i sera Bamako yan kuma min walima ni maison de haji ka représentation bɛ yɔrɔ min a bɛ ɲɛf'i ye baara tɔ bɛ kɛ cogo min dakurula laban min b'an bolo iji taga bɛɛ ka laɲini don silamɛ bɛɛ ka laɲini don donc hali bi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u b'a fɔ an ye cogo min iji bɛ labɛn de donc labɛnni kɔrɔ i ka kɔn ka wuli i t'a to iji surunyalen k'a fɔ sisan n bɛna n fa bila ka taa walima n bɛna n ba bila ka taa an ye wajulikɛlaw ka kuma lamɛn k'a caya an y'a faamu n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka taa iji la i b'a labɛn ka ɲɛ de a ka se ka iji kɛ a ɲumanama an kɔni b'a fɔ pèlerins ye iji tagalakuraw ye ani minnu bɛ fɛ ka segin a kan anw bɛ yan waati bɛɛ don o don ka taa lundi fo juma heure da kɛsi dayɛlɛlen don Amidu bɛ yan monsieur Traoré bɛ yan ale bɛ wariw ta a b'a baara kɛ a bɛ reçu di bon an ni maison de haji bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a f'i ye cogo min a mɛnna an ma fiɲɛ ye u ka baara la ni ma fili u fana ma fiɲɛ ye an ka baara la an ka dɛmɛw bɛ s'u ma kosɛbɛ an ka baara la donc o b'a permet a bɛɛ bɛ dabɔ ka yilatagaw la k'u la lafiya de donc an bɛ wele min k'u ye u ka wuli joona u ka se yan u ka na versement kɛ u k'u ka labɛnw kɛ et puis u ka se k'u labɛn yanni a waati cɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka waati jira n na Ala ka nɔgɔya hijidenw bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an da bɔra ka se a ma jɛmukan daminɛ la bana min kun bɔlen n'o ye coronavirus ye ni a kɛlen bɛ ka diɲɛ wuli k'a jɔ bi a kuma cayalen no siga donnen no maaw dusukun na hiji bɛ kɛ hiji tɛ kɛ hiji bɛ cogo di makan datugura makan dayɛlɛ la bana in kun bɔra tuma na makankaw ma to sigilen ka d'a kan u b'a dɔn maa minnu kun bɛ u kan u b'a a ɲɛ dɔn u ma wuli u ma sigi yɔrɔ kelen u wulila ka sariya dɔ ta walasa ka bana in kunbɛn o hukumu kɔnɔna la waati dɔw kɛra o ye misiri datugu ka umra visaw lajɔ waati kunkurunna walasa ka se ka misiri kɔnɔnaw furakɛ a kɛnɛmala n'a kɔkan na k'a kɔlɔsi walasa bana in kana se ka don yen nɔ u ye sariya dama dama ta nin waati laban in kɔnɔna la mɛn dan ye mɛn tigila ye minnu bɛ fɔ kɛnɛma olu tɛ nka anw taara ta sunkɔrɔ maison de haji directeur n'o ye Abdul Fatah Sise an wulila ka se a ma Makan jamana u ye sariya minnu kura minnu ta nin waati laban in na o ye sariya jumɛnw ye ɲina hiji a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ wa kibara jumɛn bɛ a la maison de haji directeur Abdul Fatah Sise ale ye ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ an k'ale lamɛn
dɔw kun tɛmɛni jeudi don wala u ye mesure saba de ta mesure saba fana u taara cogo min na an b'a ɲɛf'i ye u ka ministère des affaires intérieures saoudien ale de ye ministère des affaires étrangères saoudien saisi k'a fɔ k'u ka mesure ta ka u ka donda ninnu bɛ sécuriser yani u ka labɛnniw sabati avec l'équipe de santé qui sont sur place. Donc c'est dans ce cadre-là où il y a mesure sabata. Mesure sabata c'est très simple. Au coco visa de umrah au cas de Mogoma, ou bas au Nyongori Doni en attendant de prendre des dispositions. Un visa de tourisme au des points follow. Point flana, oui, olu yɛrɛ ka jati la jamana mun fɛn kɛra u la coronavirus yira u la o volume min bɛ bɔ o jamana na ka na Arabie Saoudite la k'u bɛ ɲɔngɔri fɔlɔ yani disposition ninnu ka sabati o sabanan ye jumɛn de ye jamana o ye olu ka pays voisin yɛrɛ u ka kɛrɛfɛ jamana ninnu golfe la i n'a fɔ comme Amman ani Kuwait ni fɛn ninnu o mouvement min bɛ kɛ dɔɔni boni fɛn ninnu na frontière la olu fana u y'o fana ɲɔngɔri dɔɔni donc ni sabanan in bɛɛ taara pour que ka disposition ani labɛnniw sabati aéroport ani frontière la pour que ni maa o maa ni nana i b'a fɛ ka don Arabie Saoudite jamana na wala i bɛ contrôler ni bana in t'i la ala k'an kisi ni jamana na donc ni mesure saba in de taara voilà o dɔrɔn u fana u y'a yira k'a fɔ ko waati kunkurunin dɔrɔn de don yani labɛnniw ka sabati aéroport ani frontière la o dɔrɔn de don donc visa de umrah de jɔra dɔɔni ani hiji côté ɲɔgɔn ye sira la hali ni yɛrɛ u y'a fɔ clairement k'a fɔ mɔgɔw ye ko nin waati kunkurunin in dɔrɔn o de don pour que labɛnniw ka sabati o hiji ko sen t'a la a ma fɔ et puis encore an yɛrɛ bɛ an ka wele yɛrɛ bɛ ɲɛsin hijidenw ma minnu b'a fɛ ka taa hiji la u kana o tɔgɔ sɛbɛn ani hiji tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni fana ni n'ala sɔnna dɔgɔkun 2-3 ni yɛrɛ a bɛ ɲɛnabɔ pewu ala k'an kisi ni bana jugu in na donc o dɔrɔn de don kuma wɛrɛ t'a la polémique t'a la k'a fɔ ko nin de don non waati kunkurunin in na dɔrɔn yani labɛnniw ka sabati aéroport ni frontière la o dɔrɔn de don ni mesure saba in de taara sinon ani hiji tɛ ɲɔgɔn ye sira la voilà donc on invite toujours les gens de venir s'inscrire. Sariya minnu taara Makan jamana maaw fɛ an ye min ta a sunkɔrɔ o ye nin de o ye ka visaw ɲɔngiri dɔɔni a ma tigɛ pewu nka o y'a ɲɔngiri dɔɔni minnu tun kan ka taa umra la ani minnu bɛ taa dɔrɔn ka taa tourisme na Makan jamana kan u ye o visaw de ɲɔngiri dɔɔni ani jamana minnu ni a yɛrɛ k'a fɔ ko bana in yera yen nɔ o vol minnu tun kan ka jigin Saudiya la o y'o vol fana lajɔ dɔɔni o bɛɛ walasa janto yɛrɛ la kɔrɔko kan i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na ani jamana minnu bɛ Saudiya yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana ninnu tun bɛ don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn kan nɔgɔya la u y'o don ka bɔ fana u ye o datugu dɔɔni a bɛɛ janto yɛrɛ la de walasa u bɛ se ka disposition ta u ka frontière la ka se ka contrôle kɛ u sago la cogo min na nin de disposition minnu taara Makan jamana fɛ officiellement u ye gafe min ci ka na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma min bilara maison de haji ka bolo kan o kibaruya de ye nin ye an bɛ Alahu taala deli yani hiji tɛ waati dɔɔni b'a la kalo damadamani b'a la nka yani o cɛ an bɛ Alahu taala deli bana in ala k'a fiɲɛ bɔ ala k'a nɔgɔya a bɛ jamana o jamana la a bɛ maa minnu na an bɛ Alahu taala ala ka kɛnɛya dafalen di an ni olu bɛɛ lajɛlen ma hiji baara in a ka a se k'a sɔrɔ hiji bana in bannen don pewu siraɲɛ tɛ yen jɔrɔna foyi tɛ yen ni Alahu taala sɔnna a ma hiji baaraw bɛna kɛ nɔgɔya fana na an bɛ Alahu taala deli ala ka hiji baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ŋaniya bɛ maa o maa la ɲinɛ an ka taa hiji la ala ka a nɔgɔya an n'o ye ka ŋaniya ninnu timɛ a se tɛ minnu fana ye ala ka se nɔgɔya an bɛ segin ka wele ma da kɛ ka taa maa o maa bɛ yen n'u bɛ hiji baara la a kɛra agence privée ye a kɛra maa o maa yɛrɛ bɛ hiji baara la k'a fɔ ko Sherifila TV kɛlen bɛ ka dayɛlɛ aw ye walasa k'aw ka baaraw lakodɔn a ye wuli ka se Sherifila TV ɲɛmaayaso la ni Alahu taala sɔnna ma n'aw mago bɛ aw ka publicité la ani k'aw agence lakofɔ k'u lakodɔn a baaraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don aw ye aw ni filɛli ko ɲuman ala ka jɛmukan nataw yira ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labaika Safani Marwa cɛ labaika Ani lamina Allah labaika Maqam Ibrahim labaika Ani lamina Allah labaika wa hijidenw b'a fɔ labaika ani lamina